Sherifla TV filɛbaw an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Aw minnu bɛ ni kuma o kuma a bɛ an ɲamada nin jɛmukan in fɛ janko faamuyaw bɛ se ka sɔrɔ baw jɛmukan don jɛmukan min bɛ sɛnsɛn ka se an ka jamana denw ma fasoden ɲumanw na minnu bɛ wuli ka jɔ la jamana jɔli la jamana basigili la. O de kɛmɛ kan sɛnsɛn ka se maabamɔ bi maa min ni Mali kunnafoniko ɲɛmaaba don Maison de la Presse Elhaj Banjugu Dante ale fana kuma o kuma ni Sherifla TV an sera ma k'a fɔ an mago bɛɛ la aw lajɛlikɛlaw ye jango a bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ kunnasiri la a bɛ an bisimila an b'o foli kɛ a la k'a fɔ ye ko an bɛ Maison de la Presse la ani Elhaj Banjugu Dante de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ an ka kuma bɛna boli fɛn min kan o ye kɔsa in na an ɲɛ bɛ a la k'a fɔ jɛkulu min bɛ yen jamana tɔgɔ la ni a ɲɛsin bɛ Mali kunnafoniko jateminɛni ma janko kunnafoni bɛ se ka di ka sɔrɔ sariyaw labato bɛ u k'a ma ko autorité de la communication haki n'a bɛ sigi jɛkulu in yɛrɛ sigicogo dɔw de bɛ la nka ɲɛjugu ɲɛɲuman Mali kunnafonidilaw tɔgɔlamaw bɛ sɔrɔ a kɔnɔ k'u nɔ nabila jateminɛw nana bɔ a kan k'a fɔ Mali kunnafonidilaw nɔ nabila sabaw minnu kan ka ye jɛkulu in kɔnɔ ni o ye haki ye kelen bɛ yen o ma se ka ye a daminɛ na maa caman kun hakili k'a fɔ a n'a kɛ fili baara ye nka taalen ɲɛfɛ an labanna ka na ye k'a fɔ a ya gwɛlɛya dɔw yɛrɛw de bɛ yen o de y'a to bisa an wuli bɛ ka se kunnafoniko ɲɛmaaba yɛrɛ bɛ Mali kɔnɔ ni o ye Elhaj Banjugu Dante ye ko min bɛ ko in nɔ a dɔnyɔrɔ ye fɛn min ye arɔ an ka jɛ ka dɔ fɔ ɲɔgɔn ye o kan walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ Elhaj Banjugu Dante ni ɲankuma an b'a ni ɲantuma y'an bisimila ko kura a diyara n ye alhamdulillah k'i fo k'i waleɲuman dɔn sanga ni waati i ka yeli la k'an bisimila ayiwa Elhaj Banjugu Dante n y'a fɔ n ka kɔrɔfɔw daminɛ na Basidiki Ture Mali kunnafonidila don kɛrɛnkɛrɛnnenya na sɛbɛnnikɛlaw yɛrɛ ka ɲɛmaa fɛnɛ don ni o ye ACP ye a tɔgɔ kun bɛ autorité de la communication haki kunnafonidila sabaw la minnu kan ka bisimila minɛ haki kɔnɔ Mali kunnafonidilaw tɔgɔ la nka ɲɛ b'a la k'a fɔ gwɛlɛya don bɛ a la ko in yɛrɛ nana na cogo min na fɔlɔ de bɛ se k'i da don o la ka dɔ fɔ an ye o hazubillahi mina shaitani rajim fɔnba n bɛ i fo ka Sherifla lajɛbaga ni a lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo kunnafonidi baara ye nin de ka wuli ka na ɲininkali tɛngu mɔgɔw la n'u dɔnko bɛ min na u k'a fɔ a la effectivement i y'a fɔ cogo min na mɔgɔ o mɔgɔ n'i bi Mali kunnafonidiko kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ telekow nana daminɛ kɔsa in na radiow daminɛna a mɛnna mais an dafɛ jamana bɛɛ la ani diɲɛ fan bɛɛ ni kunnafonidi baaraw bɛ kɛ a fanba dɔ ye mɔgɔ min bi yamaruya sɛbɛn di kunnafonidi sow ma u ka baara kɛ aw yɛrɛ hakili b'a la téléphone minnu da la papier kun t'o la papier nana k'u la mais a man kan ministère de la communication ka papier di jɛkulu min bi papier do jɛkulu kun tɛ anw fɛ Mali la o jɛkulu in ye autorité indépendante de ye a bɛ fɔ a ma haute autorité de la communication la HAC o HAC in maa 9 de b'a kɔnɔ o mɔgɔ 9 Mali ka sariya la maa 3 jamanakuntigi o b'o di maa 3 assemblée ɲɛmaa o b'o di maa 3 minnu yɛrɛ bɛ kunnafonidi baara kɛ olu ka tɔnbaw olu bɛ jɛ ka maa 3 di sariya in kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko maa 9 ninnu cɛla jamanakuntigi bɛ maa 3 min di jagoya tɔn in ɲɛmɔgɔ bɛ bɔ jamanakuntigi ka maa 3 dilenw na assemblée kan ka maa 3 min di olu bɛ san 6 kɛ mandat in tɛ renouveler kunnafonidilaw ta ye min ye olu ta tɛ k'a fɔ ko kunnafonidilaw ka ɲɛmɔgɔ fana bɛ maa 3 tɔgɔ di dɛ kalafili de bɛ kɛ kunnafonidila tɔnkulubaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa olu ka maa 3 in vote ka kɛ olu ka taa anw ta ni tɔw ta tɛ kelen ye ayi tɔw ta ye nomination ye anw ta ye élection ye nomination ye karisa ye a diyara maa ye n k'i bila nin yɔrɔ in na élection ye jama ko an bɛ danaya da karisa kan ale k'an jɔyɔrɔ fa maintenant assemblée bɛ mɔgɔ 3 min di ani kunnafonidilaw bɛ mɔgɔ 3 minnu di olu bɛ mandat min kɛ san 6 don segin tɛ k'a kan jamanakuntigi bɛ maa 3 minnu di olu ka mandat ye san 7 ye segin tɛ k'a kan ala y'a kɛ haki nana sigi 2014 mandat fɔlɔ min ni baara in nana kɛ ten olu ka mandat dafara o ye assemblée ka mɔgɔ dilenw ye ani kunnafonidilaw ka mɔgɔ dilenw ye jamanakuntigi mɔgɔ minnu di olu ka mandat kan ka dafa
décembre 2022 a fɔlen sisan ko assemblée ka mɔgɔw ka mandat dafara ani kunnafonidilaw ka jɛkulu ka mɔgɔw ka mandat dafara o renouvellement de kan ka kɛ comme assemblée tɛ yen CNT o de bɛ assemblée jɔyɔrɔ la donc CNT maa saba tɔgɔ di anw ka jɛkulu minnu bɛ yen an farala ɲɔgɔn kan ka élection organiser mais a dilanna bonya kɔnɔ a dilanna karama kɔnɔ sabu tɔn belebele 9 de tɔgɔ bi arrêté in na o arrêté yɛrɛ taara 2014 nka arrêté in kɔfɛ tɔnba dɔw bɛ yen i n'a fɔ télésow ka tɔn ninnu olu tɔgɔ t'a la sabu olu nana créer waati min na o y'a sɔrɔ haki sigira ka ban arrêté in taara arrêté ma révisé mais bonya kɔnɔ ne yɛrɛ wulila tɔn minnu bɛ yen ni fangama tɔnw don parce que u bɛ radio ka kuma fɔ o kɛra Amatel ye o kɛra Access ye o kɛra Panotech ye o ne wulila ka se nin bɛɛ lajɛlen ma karisa nin ko in tɛ se ka dilan aw kɔ sabu aw de bɛ télé baara kɛ c'est vrai que tɔn bɛ yen min bɛ kuma radio ni téléso tɔgɔ la mais tɔn min bɛ kuma kɛrɛnkɛrɛnnenya téléso tɔgɔ la o aw de ye bi nin baara in aw tɔgɔ t'a la mais comme an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn an b'a bonya da aw ka jɛ n'a ye baara in ka kɛ ni arrêté falenna saa min na a tɔgɔ bɛ don a la nin tɔn ninnu bɛɛ ko nin si tɛ baasi ye tɔn 9 minnu tɔgɔ b'a kɔnɔ depuis 2014 an kumana ani ɲɔgɔn cɛ k'a ye k'a fɔ kalafili n'a ma faamuya dɔ de bɛ gagner dɔ bɛ perdre siga tɛ bon ni k'a min gagnera ani k'a min perdra n'a ma kɛ hakilimaya kɔnɔ a bɛ to sama-sama na fo ka taa mandat b'a ti ɲɛnabɔ bon jɛkulu yɛrɛ min maa ye maa 9 ye an da ye 7 ye 6 yɛrɛ talen don jamana marabaaw fɛ n'a fɔra ko an ka kalafili fana sɛbɛn farafarali donn'o kɔnɔna na o b'a baara tɔ gɛlɛya donc ne y'a ɲini jɛkulu in bɛɛ fɛ an k'a lajɛ an ka bɛn ko la an ka liste unique dilan an kana fɔ ko liste bɛ taa compétition na ninnu ka liste gagnera ninnu ka liste perdra an ye consensus de kɛ ka bɛn maa 5 tɔgɔ kan sariya yɛrɛ la maa 5 de bɛ taa fɔlɔ 2nan 3nan olu bɛ taa baara daminɛ 4nan ni 5nan saya bɛɛ balo bɛɛ bana bɛɛ kɛnɛya bɛɛ donc u ka san 6 in kɔnɔ an ye maa 3 minnu tɔgɔ di ni ala y'a kɛ dɔrɔla ye dɔ sɔrɔ k'o dɛsɛra ka baara in tɔ continuer élection wɛrɛ ti kɛ dɔ bɛ ta ka bila o nɔ na minnu bɛ liste d'attente sanfɛ an y'o maa 5 de tɔgɔ ta ka sɔrɔ n'o tɛ liste wɛrɛ tun bɛ se ka kɛ ka taa maa wɛrɛ caman caman k'a la mais an ma to o ka kɛ an bɛnna ko la an ye mɔgɔ 5 in de tɔgɔ di élection kɛra o maa 5 de fɛ wa élection min kɛra a kɛra UC ɲɛna anw ma organiser jamana ka ministre min ɲɛsinnen kunnafoni ko ma o de ye élection organiser k'a baara bɛɛ lajɛlen kɛ k'a ban a jirala k'a fɔ ni élection kɛra o tuma na assemblée mɔgɔ ye mɔgɔ 3 min di n'a ka di ye a fɔ CNT an n'an fana ye mɔgɔ 3 min di jamana ɲɛmaa de bɛ décret ta sisan k'olu nommer u ka taa baara daminɛ ni maa 6 ninnu tɔgɔ dilen décret ta tuma nana se jamana ɲɛmɔgɔ ye décret ta an ka maa 1 tɔgɔ bɔra a la bon don dɔ o y'a sɔrɔ décret yɛrɛ ma publié décret taara le 31 décembre 2021 bon an bɛ jamana min kɔnɔ ka kɛ ni subahana mansinw ka tile ye nomination papier o décret hali n'a taara conseil des ministres la sɔgɔma i b'a ye bɛɛ d'a kan midi bɛ se waati min na i b'a sɔrɔ décret in sira fan bɛɛ nka nin décret in taara ka tile caman kɛ maa ɲɛ ma d'a kan don dɔ de ye ne wele a ko karisa aw ka décret bɔra aw ka maa 1 tɔgɔ t'a la ne ko o tuma na décret b'e bolo wa ko ayi ko décret t'ale bolo an ko o tuma na daluya jumɛn b'e bolo i ma papier min ye b'o kɔnɔ ko dɔn n ko bon a k'a kɔni kɛra ten an ko wa n'a kɛra ten ni ne ɲɛ dara papier ka don min na k'a ye k'a fɔ ko maa 3 min n'an y'a di ko 1 tɔgɔ t'a la o don de bɛ se ka d'a la mais ne ɲɛ ma da papier kan e ɲɛ ma da papier kan e nana papier kɔnɔ ko fɔ ne ɲɛna ne ma papier min e ma papier min ye n ko ne m'o faamu ka gɛlɛn o dugusajɛ ministère conseil juridique ye téléphone ci ne ma ko ne k'a lajɛ n ka maa 4nan ka CV bila ka taa an ka maa 1 bɛ yen o ka élection jɛ ma kɛ n'a ye ne ko mun na jɛ ma kɛ n'a ye a ko o kun ma fɔ ale ye a kɔni fɔra ale ɲɛna k'a fɔ n ye n k'a remplacer ne ko donc a fɔ ministre ɲɛna ni remplacement ko don n ma baasi y'a la nka n ka téléphone ci in bɔ a la an ka kɛ sɛbɛnni ye a ka lettre ci ma k'a fɔ ministre ko ka maa 4nan tɔgɔ di an ka maa 1 tɔgɔ la o tɔgɔ bɔra a la a ka d'an ye fana a tigi bɔra a la kun min na o ka fɔ an ye
a ko maa y'a mɛn ale fana ka ɲɛmɔgɔ min bɛ yen ale ye kuma bila o dugusajɛ o fana ye téléphone ta k'an wele siɲɛ fila ko ministre ko ne ka tɔgɔ di ka taa ne ko bon ne tɛ se ka tɔgɔ di ni papier ma di ne ma papier min b'a jira k'a fɔ ko aw ko ka tɔgɔ di wa min bɛ bɔ a la a bɛ bɔ a la kun min na a k'o kun fɔ an ɲɛna bon o tigi fana o ye kuma bila kuma nana se ministre yɛrɛ ma ne ye an ka sabanan in wele Basiriki Ture an ko karisa u b'a la k'e tɔgɔ bɔ a la o tuma na u bɛ se ka mun sɔrɔ ka reprocher la a ko tiɲɛ yɛrɛ la ne m'a dɔn nka n bɛ se ka min f'i ɲɛna n'i y'a san 11 ye a fɔra ko ne sen yera ko dɔ la k'o ye adamaden feere ye u taara ka taa minɛ ka taa ni n ye kasobonba la n ye tile 120 kɛ yen jugement kɛra ka n'a jira k'a fɔ n nɔ t'a la n ka casier judiciaire vierge don n ka CV ko in kɛra certificat de non pourvoi o bɛ yen lebu ka danganiya min b'a jira k'a fɔ fɛn tɛ a nɔ na a ma fɛn kɛ justement wa o ko in yɛrɛ sɔrɔla min fɛ bi kuma t'o kan n'an nana k'an b'an da don o fana na o fana y'a damana baabu wɛrɛ ye jalaki min taara k'a sɛgɛrɛ nin y'a san 11 ye an tɛna an da don o la bi don wɛrɛ n'an k'an bɛ sigi o kuma fana na o fana y'a damana baabu ye baasi tɛ ayiwa a y'a ka papiyew bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a y'olu di ne ma ne ye papiye ninnu da n taara ministre fɛ yen ne ye ministre lamɛn n ko aw b'a la ko maa min tɔgɔ ka bɔ a la yali a ye mun kɛ ni kiriko kuma kɔni don n bɛ se ka a ka papiyew bɛɛ lajɛrɛlen ta k'a di aw ma n'o papiye bɛ jira ministre la ministre ye papiye ninnu bɛ photocopie kɛ a y'u garder a bolo an bɔra yen ne hakili la nin ko jɛra ka ban kuma banna ne ni ministre ye réunion kɛ 15 heures fo ka taa se 17 heures ma ne bɔra ministre ka bureau la 17 heures sani ne ka se so décret in bilala réseaux sociaux sanfɛ mɔgɔw y'a ci ne ma ne ko nin tɛ baasi ye ne sera so effectivement a cilen ma cɛ tɔgɔ t'a la a t'a la e y'a sɔrɔ n ye date lajɛ décret bɔra date min na décret bɔra le 31 décembre a bɔra ka min kɛ a bɛ tile 10 bɔ ka sɔrɔ a dogolen don a ma bɔ kɛnɛma ne sera so n ye décret in imprimé n ye lettre kɛ n y'a ci premier ministre ma k'a jira k'a fɔ an ye maa 3 tɔgɔ di maa 3 min lebu t'a si la kelen tɔgɔ bɔra a la a ka d'an ye a ka décret in a ka a corriger a ka nin tɔgɔ in don a la premier ministre ma jaabi di n ye lettre ci ministre ma k'a fɔ a ɲɛna an ye vote kɛ don min na ministère la ministère yɛrɛ huissier ta huissier min y'a constaté k'a fɔ candidat minnu bɛ yen u bɛɛ ka sɛbɛn dafalen don vote kɛra a kɛcogo la o huissier ye PV min dressé a jirana k'a fɔ o copie kan ka di an bɛɛ ma o tuma a ye copie kelen d'an fana ma an b'o copie sɔrɔ waati min na k'an tɛgɛ d'a kan o mɛnna dɛ o mɛnna o tuma parce que copie in de sɔrɔlen b'a jira k'a fɔ cɛ ka papier jɛlen don élection kɛra a kɛcogo la donc finalement u y'a d'a ma bon o kɔsa fɛ premier ministre ne wele ne taara premier ministre ka wele jaabi n y'a jira a la k'a fɔ an ka nin ko in bɛ cogo di a ko a fɔra ko i ka mɔgɔ kura tɔgɔ di i ma sɔn ka mɔgɔ kura tɔgɔ di ne ko monsieur le premier ministre n'a sɔrɔla ko ne y'a nommé de a diyara ne de n k'a bila ye n y'a bila ye ni jamana ɲɛmɔgɔw ko i ye mɔgɔ min tɔgɔ di a falen maa wɛrɛ la ne tɛ ɲɛmɔgɔ ɲininka yɛrɛ kun jumɛn na ko n ka karisa falen nka min bilala ye sariya de ko an ka voter n'an votera jama bɛnna min kan o de taara n'i ma ɲɛ k'i bi jama ye kalafili min kɛ ka danaya da mɔgɔ dɔ kan k'i b'o sen bɔ a la sariya de b'a sen bɔ a la sariya kisɛ min b'a sen bɔ a la i b'o sariya kisɛ kun fɔ donc a ye min kɛ a y'o ɲɛfɔ an ɲɛna n ko kelen fɛn min n'a sɔrɔla a y'a kɛ
a kana fɔ ne yɛrɛ ɲɛrɛ ɲɛna ko ne ye kunnafoni ka ɲɛmɔgɔba ye mais a ka di n ye a k'a yɛrɛ wele sabu ni fɛn min reproché a tɛ se ka kɛ ale yɛrɛ kɔ karisa an ko i tɔgɔ ka bɔ a la sabu nin ko in de don i yɛrɛ sutura kama an t'a fɛ ka bɔ n'a ye mais n'i ko an ka bɔ n'a ye an bɛ bɔ n'a ye e ko cogo di o ko ko tigɛ ne ye n ka cɛ wele k'a ɲininka Basiriki Ture a ko Dante n'a sɔrɔla diɲɛ ko o ko de bɛ yen ko lebu ko don ko ni ne y'a kɛ n b'a ɲini u fɛ u k'a kɛ Ala a n'a kira kosɔn u k'a fɔ n'a yera k'a fɔ ka dangani kɛra kan ko ne ye lebu ko de kɛ ka taa haki baara kɛ o ko tɛ dɛ journaliste sɛbɛn n b'a bɔ k'a da fo n ka sanda baara kɛ Allahu Akbar ni lebu mun bɛnna u ka bɔ n'a ye n'u bɔra n'a ye ko lebu don ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ de don haki baara ko tɛ dɛ mais journaliste baara n b'a bila fo ka taa n sanda kɛ n bɛ carte da Allahu Akbar ne ko o tuma na n y'a mɛn o kɔsa fɛ ne ni premier ministre ye ɲɔgɔn ye siɲɛ 2 na ale ma bɔ a ka fɔlen kan ne fana ma bɔ n ka fɔlen kan ale ka fɔlen ye min ye maa dɔ in tɔgɔ di ka na an k'o remplacer ne ko an b'a remplacer ni kun min ye o ka fɔ n ye a fɔra kun di fɔ ne fana ko ni kun ma fɔ ne fana tɛ se ka remplacer donc finalement premier ministre ko ma ko donc ko ale ni ne a ko tubabukan na ko nous sommes d'accord sur notre désaccord o kɔrɔ ye di ale ni ne bɛnnen don a kan k'a fɔ k'an tɛna bɛn nin ko in na ne ko o tuma na kuma kun tɛ tuguni o y'a sɔrɔ jamana ɲɛmaa yɛrɛ y'an wele k'an ka taa vie présidente la Kuluba an taara samɛ foli awɔ an ye kuma da jamana ɲɛmɔgɔ tulo kan k'a jira a la k'a fɔ nin ko in de bɛ yen duden bɛɛ fa de ye jamanakuntigi ye jamanaden bɛɛ fa de ye jamanakuntigi ye si ko t'o la n'a ɲaamina bɛɛ jigi ye dutigi de ye a ka ko in tiɲɛ bange a kan ka dilan a ko ɲɛfɔ an ɲɛna ko in tɛ hakiko yɛrɛ tuguni mais n'a fɔra karisa i tɛ bila nin baara in na sabu a fɔra ko lebu dɔ b'i la ni o lebu ma bugunatigɛ ça veut dire k'a tigi tɛ se ka foyi diɲɛlatigɛ la kunu a ɲugun b'a yɛrɛ la kɛrɛfɛmɔgɔw ɲugun b'a la bɛɛ b'a miiri i ka miiri cogo la bɛɛ bɛ se k'a fɔ i ka fɔ cogo la o tuma na an ka kuma in tiɲɛ bange jamanakuntigi ko an ma o vie présidente kɛyɔrɔ la k'a y'a mɛn ko n'a Ala sɔnna a ma ko maa da bɛ ko in na a bɛ na a bɛɛ ɲininka k'a papiyew sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛ an tora ten foyi ma bɔ a la bon komi mɔgɔ 3 don mɔgɔ 2 dɔ min bɛ yen ni an ye kala ta olu ye olu ɲɛ mɛnna sira la u ma u sara an na u ma fin fɔ an ye u ma jɛ fɔ an ye an balila k'a ye k'u taara serment prêter k'u taara baara daminɛ an ko o tɛ baasi ye an y'a mɛn nka an kɔni jɛra ka ko in de dilan bɛn ni kelenya kɔnɔ ka élection kɛ aw ye k'an ka danaya da aw kan ni aw mɔgɔ 2 wulila bi ka taa baara daminɛ ka sɔrɔ hali a m'aw sara aw ka ɲɛmɔgɔw la ɲɛmɔgɔ minnu kɛra sababu ye k'aw tɔgɔ kɛ liste sanfɛ an y'o fana mɛn an ka mɔgɔ kelen in ta tora ten bon ne bɛ nin munumunu salo la ministère ni ɲɔgɔn cɛ Kuluba ani jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ politiki baara ɲɔgɔn caman bɛ yen ani mɔgɔ caman bɛ yen an kumana olu fɛ u k'u da ɲuman don a la taama mɛnɛ sisi ma bɔ bon journalistes nana commencer ka dimi ne kɔrɔ ko nin ko in bɛ sen na Dante tɛ mɔgɔ kumakan mɛn a wuli an ka transition dɛmɛ a wuli an ka jamana dɛmɛ a wuli an ka faama dɛmɛ an t'a dɔn a yɛrɛ bɛ min na nin ko in na faama bolokɔnɔmɔgɔ de don ko non maa si bolokɔnɔmɔgɔ tɛ ne jamana de bolokɔnɔmɔgɔ ye ne ye an bɛ fɛn min ɲini n'an bɛ se k'a dilan bɛn ni kelenya kɔnɔ an k'a dilan ten ka sɔrɔ mankan tɛ mais ko in ɲɛtala ka sɔrɔ an nana bɔ o de la ka na tɔnsigiw kɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka déclaration dɔ kɛ k'a jira k'a fɔ ni ɲɛ ma sɔrɔ nin ko la jigiya foyi tɛ jamanaden na ni sariya tɛ maa si tɛ sariya sanfɛ i kɛra jamanaden ye i kɛra jamana ɲɛmɔgɔ ye bɛɛ lajɛlen sariya de bɛ boli i kan an yɛrɛ décret in ta an taara de Cour suprême na nin y'a kalo 2 ye Cour suprême ma jaabi di a la donc journalistes bɛ bɔ an bɛ réunion kɛ an bɛ ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye bon kunu question d'actualité tun bi assemblée CNT la
an y'a mɛn premier ministre yɛrɛ fɛ k'a fɔ ko an banna ko ka remplacement kɛ ko jamanakuntigi de ko a tigilamɔgɔ tɔgɔ Basiri tɔgɔ tɛ se ka don a la ko parce que ko sigakɛ b'a la ko dɔ la bon o ko kɔni o ma fɔ an y'a faamuya k'a fɔ ko ale tɛ ko jamanakuntigi de don an hakili la Mali bɛɛ y'a mɛn diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye kuma ye mɛn bon a kɛra ale ye a kɛra anw ye a kɛra jamanakuntigi ye an bɛɛ jɛ ye jamana ani jamana sariyaw de an bɛ to jamana sariyaw kɔ o kuma filɛ n'Ala sɔnna ayiwa président an ye faranfasiya caman sɔrɔ nin nkɔrɔfɔ in na nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko bɛ nin jogo in yɛrɛ lɔ kunnafoni dilaw ni ma fili an ka jamana bɛnkan fanga sariyaw la a bɛ fanga kun naaninan de na u k'a ma ko 4e pouvoir ni ma fili o b'a jira k'a fɔ a jɔyɔrɔ tɛ jɔyɔrɔnin ye jamana kɔnɔ jamana basigili ni jamana jɔli la an ka maa minnu bɛ yen autorité de la communication na kelenya kama bɛn ni basigi kama yala se tɛ anw kunnafoni dilaw ka ɲɛmayaso ye ka an ka maa filaw lasegin wali kelen k'u labɔ autorité de la communication kɔnɔ wali kelen olu yɛrɛw tɛ se ka bɔ kana fara an ka jango a ka dɔn k'a fɔ nin kɛlɛ min bɛ ka kɛ kɛlɛdenw min ni kɛli ka kan ka sabu kɛ an ka hakɛ de kuma nin an bɛ an ma wa o ye ko in kɛcogo ɲuman ye mais bɛɛ n'i ka faamuya cogo don minnu ye fɛn in kɛ maakɔrɔbaw don u si birindilen kosɛbɛ Mali kunnafonidi daminɛ u sen yɛrɛ a ko la u ye décision min ta an b'u ka décision an b'a respecter mais an bɛ se ka min fɔ u ɲɛna i b'i to bi la i kana to i ka dɔgɔyalima ka se sini ma sabu ko bi ko la n'i y'a kɛ bi a bɛ sini jɛw gɛlɛya an bɛ se ka min fana f'u ɲɛna hakili sigin bɛ kunnafonidilaw de kama mɔgɔ minnu bɛ taa baara kɛ kunnafonidilaw tɔgɔ la u k'a to u ni kunnafonidilaw ka kɛ yeta kelen na n'a ma kɛ yeta kelen na ne hakili la i bɛ maa minnu tɔgɔ la n'olu t'u yɛrɛ y'i la i bɛ baara min na a bɛ kɛ ɲugutɔfɛn ye donc an bɛ se ka min f'u ɲɛna se tɛ anw ɲɛ k'u sama ka bɔ a la dɛ nka an bɛ se k'a fɔ u bɛ u yɛrɛ de tɔgɔ la o kɔni o y'an hakili la ye nin ko in bɛ kɛ politiki kunda o mɔgɔ bɛ t'u tɔgɔ don u b'a sɔrɔ u bɛ parti dɔ la a bɛ san caman bɔ u bɛ taa kɛ député n'u sera assemblée la dɔrɔn u bɛ tɔn falen bon u bɛ se ka faamuya cogo la bɛɛ n'i hakili la don nka an da in kɔni a kun man ka kɛ tan kosɛbɛ ayiwa jamana ɲɛma ale de ye duden bɛɛ fa ye ka sabu kɛ jamana ɲɛmaya jɔyɔrɔ ye a jirala CNT kɔnɔ minisiri ɲɛma fɛ ko jamana ɲɛma yɛrɛ de kan don k'a fɔ a man kan an ka maa sabanan Basidiki Ture ka ye yala n'a ma ɲɛ k'a fɔ tɔgɔ yɛrɛ fɔ n bɛ sa k'a fɔ jamana ɲɛma de don an bɛ se ka hali bi an ka kunnafonidilaw ka a ko nɔkun taama jamana ɲɛma yɛrɛ ka sɛgɛrɛ k'a dɔn n'o y'a sɔrɔla ale min ko a bɛ a ɲɛɲini k'a ko kunkun na ɲɛɲɛ bɛɛ bɔ ɲɔgɔn na ka sɛmɛ foli sen bɛɛ ka se k'a dɔn yɛrɛ tigitigi ni min bɛ yen wa nin kuma in ka ɲi komi n y'a f'i ɲɛna cogo min na jamana marabaa ani jamana den an bɛɛ jɛn bɛ jamana sariyaw de la an bɛ to sariyaw kɔ o t'an bali an ka ɲini halisa n'an ni jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn ye k'an fɛtaw fɔ a ɲɛna an hakilila ye min ye k'a ɲɛfɔ a ɲɛna walasa a bɛ se k'a faamuya o t'an bali fana tuguni jamana mɔgɔbaw bɛ yen laadalatigiw la diinɛmɔgɔw la an bɛ se ka minnu bila ka kuma a fɛ a ka olu lamɛn au moins an k'a dɔn min don an ka se ka faamuyali sɔrɔ a la ayiwa an ka jamana bɛ furanjɔrɔ fanga de kɔnɔ Elhaji Banjugu Dante an b'a dɔn ka fɔ furanjɔrɔ fanga an y'a ye yɔrɔ o yɔrɔ wali kelen a fɛn o fɛn kɛra a caman bɛ yen a ye maaw de fara ɲɔgɔn kan ka jɛ ka ɲɛsin kɛ fɛn kelen mɔ jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ka bɔcogo ɲini jamana la o gɛlɛya kɔnɔ an b'a dɔn k'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnna kow tɛ man ka kɛ furanjɔrɔ fanga taabolo ye ka sabu kɛ nin bɛ farafarali dɔ de fana ko fɔ ne ka faamu na yala e yɛrɛ bolo furanjɔrɔ fanga min ni an bɛ o kɔnɔ ni a barata kunnafonidilaw bɛ k'u seko kɛ a la kosɛbɛ e yɛrɛ y'a yira k'a fɔ maa bɛ maa la o y'i diya k'i ka fɔ i kɛmɛ ka taa fara fanga kan a barata i bɛ ka faso basigi cogo de ɲini nin min b'a farifa bon
effectivement a faamuyabaliya bɛ se ka mɔgɔ fari fa mais faso baara la ni mɔgɔ ye diɲɛ ko o ko sɔrɔ a la i ye tɔɔrɔ o tɔɔrɔ sɔrɔ a la i kan ka jɛ ni o bɛɛ lajɛlen ko kun i ka waso ni o ye parce que ɲɛmɔgɔya Ala de b'a kalifa i ma waati dɔ kɔnɔ i jɔyɔrɔ ye min ye i k'a kɛ tilennenya kan i k'a kɛ tiɲɛ kan bon je crois que i y'a fɔ cogo min na période de transition kan ka kɛ rassemblement wagatiw de ye a kan ka kɛ décision ɲuman wagatiw de ye mais ni waati ni décision sugu tali a kun bɛ se ka dilan cogo la ka sɔrɔ a ma kɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen da ka don a la ka ko kɛ tan bi jɔyɔrɔ in nafa n'a makama ko tɛ o mais fɛn de dara maa la i yɛrɛ tɛ min dɔn ni min maa bali sunana ni min maa bali i ka adamadenya lamaw la ni bɛ hakili wasi bila maa la bon je crois que n'a fɔra ko jamana ɲɛmaa de don an hakili la a ye kuma in mɛn jaabi min kan ka di a la jamana ɲɛmɔgɔ b'o dɔn ayi an ka kuma bɛ ɲini ka dafa an b'a ɲini président fɛ a ka an ka kuma kuncɛ ni dakuruɲɛ labanw ye n bɛ aw fo aw ka nin hakilila in na sabu jamanaden caman b'a la ka ko in su caman t'a faamuya caman t'a dɔn min bɛ sen na an bɛ min ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ fanga ye Ala ta ye a b'a di maa min ka d'a ye o fanga ye ni Ala y'a d'i ma an bɛ Ala deli a ka hakili ɲuman di fanga tigi ma a ka baara kɛ ka kɛɲɛ ni tilennenya hukumu kɔnɔna ye o de ka ɲi jamana ma o de ka ɲi jamanaden ma o de ka ɲi faama yɛrɛ ma hakɛto min na sallallahu alaihi wasallam an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn i Dante Sherifla TV filɛbaw an b'a da u tulo kan k'a fɔ bi an ni maa min bɛ ɲɔgɔn bolo an ka jamana kunnafoniko ɲɛmaaba maison de la presse président Elhaji Banjugu Dante bi an senkun bɛ a ma interview de la semaine na ka fɛn dɔw sɔrɔ ka bɔ a yɔrɔ kunnafoniw na kunnafoniw minnu bɛ tali kɛ autorité de la communication haki kunkan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna an ka maa sabaw minnu bi a nɔ nabila ye kelen b'u jɛ aya kunnafoni jɔnjɔn foyi sɔrɔ tɛ k'a fɔ kunnafoni dilaw ye maɲi ndongun na maa wɛrɛ tɛ Basidiki Ture ni ale ye bolola sɛbɛnnikɛlaw minnu bɛ kunnafoni di kɔnɔ ASEP o ɲɛma an kɔni bɛ k'an dulo mada ka bɔ jamana ɲɛmayaso fanfɛ ka bɔ fa bɛɛ lajɛlen la min bɛ se k'a to an bɛ se ka kunnafoni k'a fɔ nin de bɛ k'a bali a ka don nka o danganiya ma se ka sɔrɔ o de y'a to kunnafonidilaw kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ bi min bɛ se k'a to an bɛ se ka bila an ka hakɛ minɛn kɔnɔ ni Basidiki Ture donni ye autorité de la communication haki kɔnɔ an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn an da b'a la k'a fɔ faranfasiya caman an y'o sɔrɔ ka bɔ kunnafoniko ɲɛmaaba yɔrɔ ni o ye Elhaji Banjugu Dante ye k'aw fo ka waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a k'an bɛ interview la semaine wɛrɛ kɛnɛ kan n'o ye dɔgɔkun sigi